Vendredi 5 juin, Rassemblement des forces patriotiques au jɛkulu maaw kɔni ye kunnafoni di jɛrɛ kɛ bi wulada in na Semasi Jabalasu kɔnɔna la yaasa k'u ka nisɔndiya jira jamanakuntigi Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga bilaliko la. Nin ye bi kunnafoniw la kumabaw ye bi don kibaru kɛnɛ kɔnɔna la ni Ala sɔnna ma an bɛna caman wɛrɛ fara minnu kan k'o lase aw ma. NFTV Jabarani filɛbagaw aw ni su a y'aw danse. Biye alamisa ye utukalo tile 20 sanba fila ani 20 an limanaw aw danse kokura aw ka bi don kibaru kɛnɛ kɔnɔna la. Comité national pour le salut du peuple nama wele teliya la ko CNSP olu kɛlen kɔrɔ ko ka Mali fanga tigiya ta u ye kɔrɔfɔkan bɔ o min kɔnɔna la bɛnkan caman tara u fɛ yaasa dankari kana kɛ jamana ka ɲɛta la togoya min na. Idrissa Badimi ale bɛna walawalali kɛ an ye o bɛnkan ninnu kan. Comité national pour le salut du peuple dakurunya kelen CNSP olu kɛlen kɔ ka fanga ta u ye kunnafoni di jɛrɛ sigi sen kan kunu araba utikalo tile 19 min sen fɛ u ka kuma lasela colonel major Ismail Wage a y'a jira k'a fɔ ko baara ka daminɛ an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ bi sɔgɔmada in na ko maaw kɔni n'u bololafɛnw kɔnɔna lakana finitigilakaw fɛ ko finitigilaka o finitigilaka ne de kɔni tɛgɛ tara dankari wale la ka ɲɛsin jamanaden ma k'e kɔnɔna ɲangi. Mun ye sɔrɔsiw ye minnu bɛ dugu kɔnɔna la u bɛ ka bi mɔgɔw kan u bɛ ka wari minɛ mɔgɔw la an bɛ disposition ta e sɔrɔsi o sɔrɔsi ni minɛn'o la i ni min ka kan o bɛ k'i la. Ko fɛn bɛ tali kɛ wale jugu minnu bɛ ka ta k'an ka foroba cakɛyɔrɔ ni kɛnyɛrɛyew cakɛyɔrɔw sɛgɛrɛ ko danka sigi o la joona joona ko ŋunuŋunukan min bɛ sen na k'a fɔ k'olu ka wulikajɔ sen fɛ ko maaw ni tora ko maa kelen ni ma to ko b'o jɛya bɛɛ lajɛlen ye. A bɛ ka fɔ ko comité ka baara in na ko mɔgɔ 4 sara mɔgɔ 10 banana ko la. An bɛ min fɔ aw ye depuis an ka baara in daminɛna fo bi an bɛ yɔrɔ min na an ka baara taabolo sen fɛ mɔgɔ ma jogi jango mɔgɔ ka sa o ye anw ka kuma ye. Ni u bɛ ka 4 mun fɔ k'u sara ani mɔgɔ 10 minnu jogina a bɛ se ka kɛ o kɛra yɔrɔ wɛrɛ sinon an ka baara in kɔnɔna na mɔgɔ ma jogi jango ka mɔgɔ sa. O tɛmɛnen kɔfɛ u ye couvre-feu kɔni sigi sen kan min bɛ daminɛ nɛgɛ kaɲa 21 ka taa bila nɛgɛ kaɲa 5 la. O kumakan in kɔni an y'a jateminɛ k'a fɔ o batora kosɛbɛ Bamako kɔnɔna na bawo maa caman ma bɔ kɛnɛmana na nɛgɛ kaɲa 21 selen waati min na. Kunu wula fɛ u ni an ka jamana ministère secrétaire généraux ye ɲɔgɔn ye o ɲɔgɔnye in kɔnɔna na u ye hakilina falen caman kɛ jamana taabolo kan. Sigi in kɔfɛ jɛkulu in ɲɛmaa colonel Asim Goita ale ye dantigɛli kɛ. Jamana man kan se ka jɔ parce que ni problème bɛ an kan ka fɛn bɛɛ de kɛ pour que mɔgɔw se ka fɛn dɔ ka baara kɛ o baara kɔnɔna la an tɛ se k'o kɛ tant que an m'u wele an b'u dɔn fana k'an dɔn donc u ka dugu ye mun ye u ka baara kɔnɔna k'o fɔ an b'a lajɛ cogo mun na an bɛ se k'o degun ban en réalité jamana ko de don mɔgɔ ko tɛ jamana ko de don an bɛ jamana de bila bɛɛ sanfɛ an ye fɛn wale min kɛ kunun an m'a kɛ intérêt particulier kama an y'a kɛ jamana de kama. O kuma kosɔn an ka jamana ko bɛ kɛ pour que jamana bɛ se ka avancer cogo min na donc o sababu la an wula mɛn u fana y'an mɛn an ɲɔgɔn faamuya k'u ka baara daminɛ pour que jamana kana se ka jɔ o de y'a to an ɲɔgɔn bi. I n'a fɔ a tun ɲinina jɛkulu in fɛ cogoya min na bi sɔgɔmada in na an y'a jateminɛ k'a fɔ an ka jamana cakɛyɔrɔ bɛɛ lajɛlen dayɛlɛla fɛn min bɛ tali kɛ foroba cakɛyɔrɔ fo ka taa se kɛnyɛrɛyew ma baaraw kɔni kɛra a kɛcogo la i n'a fɔ a tun bɛ kɛ kɔrɔlen cogoya min na. An bɛ Ala deli Ala ka nin kɛ an ka jamana basigilen ye. Jamanakuntigi Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga dafirilen kɔ jamana finitigilakaw fɛ CEDEAO maaw ye ɲɔgɔn ye balalen kɛ bi bɔlɔlɔ sanfɛ n'an b'a wele ko visio conférence. Ɲɔgɔn ye bolila Mali lahalaya de kan nin tile fila laban ninnu na. Niger jamanakuntigi ani CEDEAO jɛkulu ɲɛmaa ni o ye Mahamadu Isufu ye ale ye lajɛrɛ in kuncɛ ni laɲini dɔw ye u yɛrɛw fɛ laɲini minnu kan ka lawaleya teliya la. U y'a jira k'a fɔ ko Ibrahim Boubacar Keita ka fanga dafirili wale k'u y'o kɔn kosɛbɛ k'u b'a ɲini finitigilakaw fɛ u ka Ibrahim Boubacar Keita ani maa minɛlenw bɛɛ labila ko wa ko basi kana u si sɔrɔ. U y'a jira fɛnɛ k'a fɔ ko Ibrahim Boubacar Keita ka yɛlɛn jamana ɲɛmaaya la a nɔ la teliya la wa jamana sariyaw kɔnɔna la.
CEDEAO maaw y'a jira k'a fɔ k'u bɛna u ka dugu dancɛw ka fara sɔrɔ don siraw bɛɛ kan ko k'olu bɛɛ datugu Mali ɲɛ ko k'a tɔ to balo gɛlɛnw, furaw, taji ani kuran tɛmɛ siraw ye. Ka fara o kan ko Mali sen bɔra CEDEAO bɛnkanw bɛɛ lajɛlen tali la ko fo Mali koɲɛw ka ɲɛnabɔ ni ka gɛlɛya ninnu ban. U y'a jira fɛnɛ k'a fɔ k'u b'a fɛ ɲaɲili gɛlɛnw ka ta ka finitigilakaw, u dɛmɛbagaw ani u kɔkɔrɔmadonbagaw bɛɛ sɛgɛrɛ. Labanna u y'a jira k'a fɔ k'u na to Mali kɛrɛfɛ ni gɛlɛya ninnu kɔnɔ yaasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na gɛlɛya ninnu na. Ni bɛnkan ninnu de bɔra CEDEAO ɲɛmaw ka bɔlɔlɔ sanfɛ lajɛrɛ la bi utukalo tile 20 san 2020. Ni bɛnkan ninnu de bɔra CEDEAO maaw ka ɲɔgɔn ye balalen la bɔlɔlɔ sanfɛ bi alamisa utukalo tile 20 san 2020. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen CNSP ni o ye Commission nationale pour le salut du peuple ye ni o jɛkulu sigira sen kan taratadenw olu ni jamana politigilamaw ye ɲɔgɔn ye kɛ bi wulada in na yaasa ka sigi ka kuma jɔnjɔn kɛ Mali lahalaya kan ni waati laban ninnu na. Jaabi minnu mana bɔ o la ni Ala sɔnna ma an bɛna o da aw tulo kan. I n'a fɔ kunnafoni daɲɛ kumabaw la an y'a fɔ ɲɛna cogoya min na Mouvement du 5 juin Rassemblement des forces patriotiques n'an b'a wele M5RFP dɔgɔkun in girigaraw kɔfɛ olu kɔni ye kunnafoni di jɛrɛ kɛ u jaba la so kɔnɔna la. U y'a jira k'a fɔ k'u bɛna jamadalajɛba kɛ sini juma utukalo tile 21 nɛgɛ kanɲɛ 14 waati Monument de l'Indépendance la yaasa ka taa malidenw fo ni k'u ko ɲuman dɔn ani fɛnɛ ka t'u ka sebaaya jamana kuntigi kan ka taa o la ɲanamaya. U ko u bɛna maaw dalajɛ ka maaw fara ɲɔgɔn kan Mali kura jɔli la. Isa Kaujim n'o ye Semasi ko ɲɛnabɔbagaw ɲɛmɔgɔ ye ale kun bɛ Anna Marie Yvonne Traoré ale ni Tijani Sidibe ka kuma galama ɲɛma. A ye mun sɔrɔ ka fɔ an ye a ka kɔrɔfɔw la an ka jɛ an k'o lajɛ. Lajɛrɛ kɔni ye min ye aw y'o faamu aw b'o dɔn o ye k'a fɔ jamanaden bɛɛ ka bɔ sini ka bonyamasegin kɛ jamanadenw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ka i bɛ ka daga bɔ jamanadenw da la ani fana ka dugawu kɛ minnu fatura nin ko in na minnu jogina ani k'a yira diɲɛ bɛɛ la k'a fɔ an ka golomasiri tabagaw n'o y'an ka sɔrɔdasiw ye k'u fo ka fasoden ɲuman la ka i bɛ ka daga bɔ awa jamanadenw da la u ye baara min tɔ lase parce que wulikajɔ in ye peuple ka wulikajɔ de ye M5RFP ka laɲini kɔnɔ. Sɔrɔdasiw fana ye jamanaden de u b'a fɛ ka kuma min cogo mɔgɔw da la k'u ye coup d'état kɛ u ma coup d'état foyi kɛ u ye bɛ ka de daga bɔ mɔgɔw da la donc diɲɛ bɛɛ Mali bɛɛ ka bɔ ka yira CEDEAO la an n'an ka sɔrɔdasiw n'an ka policiers n'an ka gendarmes an bɛɛ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ka i bɛ ka to yan u ma se k'anw bolo tɔnɔmɛ i bɛ ka tali u bɛ se k'anw bolo tɔnɔmɛ mais n'u nakun ye ka kuma an fɛ kuma min ni hakili bɛ sɔn a ma mais an bɛ kuma kɛ mais ni kana dɔrɔn kana i bɛ ka kɔni i bɛ ka ko kɔni banna an bɛ dugawu de k'a ye dɔrɔn Ala ka an bɛ taa bɛn kiri min na lahara Ala k'o kɛ hɛrɛ laɲini min bɛ yen laɲini ɲuman don parce que an bɛ laɲini min na o ye jamana jɔli ye ani jamana basigi parce que jamana in y'an bɛɛ de ta ye donc sɔrɔdasiw o policiers o gendarmes a ye minnu kun bɛ i bɛ ka nɔfɛ an bɛɛ ye jamanaden vraiment an ka ɲɔgɔn minɛ tiɲɛ kan jamana ka jɔ problème tɛ yen kuma min bɛ yen bɛɛ ka bɔ sini imam y'a ɲini bɛɛ fɛ n'o ye Imam Diko ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka bɔ sini pour que jamana bɛ se ka basigi jamana bɛ se ka lafiya cogo min na ni Ala sɔnna. An b'a fɔ fana ko Mali soldats Mali finitigiw bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan tous les corps u y'a kɛ comme une bonne équipe de football u ye fanga in bila kɛrɛfɛ ka sɔrɔ mankan ma k'a la joli ma bɔ tiɲɛni ma kɛ u ko fana avec élégance quelqu'un vient de le dire et u y'a fɔ fana k'olu mana ka sigi fanga la u nana peuple ka kɛlɛ de dafa parce que olu fana ye peuple parti dɔ ye u ko k'u bɛna transition politique civile o kɔrɔ ye u mana ka sigi fanga la u nana transition de kɛ pour que a laban ka se ka élection kɛ malidenw ka se ka mɔgɔ min ka di u ko ta mais a kana kɛ tuguni mɔgɔ ka sigi fanga la k'a fɔ ko min ka di i b'o de kɛ maliyɛnw la i bɛ yuruguyurugu kɛ i b'u faga i bɛ élection join min ka di i b'o kɛ i bɛ to a ko parce que i élira dɔrɔn ka tasibila kɛ ka taa Soumaïla Cissé ma 150 jours kalo 5 bi a minɛnen don n hakili b'a la ne tun ye candidat ye élection législative la circonscription électorale de Bourem insécurité tun bɛ yen kosɛbɛ a bɛ yen hali bi kosɛbɛ campagne tile sabanan le 10 mars Soumaïla Cissé
a bɛ message ci ne de ma ka message ci mɔgɔw ma ko k'a fɔ Ibrahim Kassa ye k'a ka janto a yɛrɛ la yɔrɔ man ɲi donc ka hakili jiginna ne na ka hinɛ ne na n bɛ Ala deli o hinɛ kelen a k'a ye bi a ka segin a ka denbaya ma ani Mali ma. NEF-TV Jabaranin filɛbagaw ni ne bɛ dansigi aw ka bi don kibaru la min labɛnna NEF-TV Jabaranin so maaw bɛɛ ka cɛsiri kɔnɔna la kunnafoni minnu sɔrɔla an bolo bi ka lase aw ma bi su in na nin tun ye olu de ye an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye fo yan fo aw sigiyɔrɔw la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Ala ka su hɛrɛ